Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sana yele kalanso ye sene banga mara aleni jege moni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka ofi école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama ba fa saka kalange sene kota nasra fe banga mara jege mo vétérinaire ani sene tasra bela jele fe i wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fait ka DIT que ça ka nyesi reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka taye munu fana ba fait ka licence que en médecine vétérinaire ulu fana ba se ka taye mi DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo seben olube damine mi novembre kalot letanye katabla sa fomiye kalanta olo watula togo seben sarao sa olo ni togo seben go ni seben febe kala ibe se ka weleli ke nega juru srala 74 98 74 47 74 98 74 47 minye agressif Bamako yi abe Bamako ka ofeya krengrene yala sotiba esad malien ale kandulati kere kenefe nautara e dongo do ka bismillah ka nye Gilles Jean Bekone vétérinaire do wa minye kalanso nye atigi ale yɛrɛ ye ayaw dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la kuran sigida kelen bɛɛ bilala dibi la gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ kuma k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do
an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye avril kalo ale tile 14 ye bi ye san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ don CNT kɔnɔ olu ka tile 90 baara n'a bɛ fɔ a ma ko session d'avril nin ye o daminɛnen ye zen ɲɛbila sɛbɛn minnu kan ka kɛ sariyakisɛ an ka jamana kɔnɔ 32 b'u bolo 24 o kun ye kɔrɔlen ye baaraw bɛna kɛ cogo di kunungo baara daminɛ na min ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale ye min fɔ an na o da maaw tulo kan kamalen dɔ ale minɛna Kirishanbakaw fɛ Dire mara la k'a fa Banbati wale ni wale kɛbaw fɛ wolomasiri tababu ka wuli ka jɔ la kunungo jijenikaw fɛ yen Banbati wale ni wale kɛba maa 15 o y'olu bɔ baara la Bamakɔ ko DGCC n'a ka cɛsiri bɛɛ taji suɲɛ bɛ senna Bamakɔ cogo a bɛ senna ten Kayi mara la wa a bɛ senna yɔrɔ caman na dugudenw kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko taji yɛrɛ bɛ ka feere yɔrɔ la a ka bon hakilima fala ye an y'an da fɔ yan an k'u ma n ko an bɛ ka taa station na n k'u tɛ ka sɔn k'a feere an ma kabini o waati ma wuli k'u jɔ o aw bɛ don ni taji ye a tɛ ye station na aw ma wuli k'aw jɔ aw dun de bɛ taa bila station na sisan ko bɛ ka feere kɛrɛfɛ ko caman fana kɛra tajigo in na fala ye o tun t'anw fɛla ye han u kɔnna ka jɔnjɔn di mɔgɔw ma donna trop parce que baara ma ban i m'a ye maakɔrɔw fɛ yen funangɛni i ti tanu ayi n'i tanuna dɔrɔn i bi hali a kɔlɔsiba nin e yɛrɛ ka maaw lajɛ i ka dɔ ta ye k'o tanu ni daminɛ fala i b'a ye sa a b'a bolo jigin a ko na k'ale ta ye an bɛɛ ye yan n'an ma fara ta a bɛ nisɔngɔ minɛ an na tajiko in b'o de ta o bakun de ka bi Mali ni Burkina ani jɛnsɛrɛgɛ naani jɛkulu min bɛ yen ni olu sigilen don adamadenw ka minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila olu ye lajɛba kɛ kunungo Famara tun bɛ yen an na an da don o la n y'a f'i ɲɛna cogo min taji suɲɛ bɛ senna yan a bɛ senna Kayi baaraba mun sigilen don sen kan sa ka kɛ ni dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min an ka marabolow kɔnɔna na an n'an da don o fana na ayiwa fala ye ko min ye Alizerikaw fɛ ye papu bɛ taama na ye nka waati kelen kilomɛtiri 50 Blidakaw fɛ yen dɔw ye dugujukɔrɔmugu sɛntirima k'o kɛ k'u yɛrɛ fa k'a kɛ nisɔngoya ye ka ɲɛsin papu ka taali ma Alizerikaw fɛ yen kunungo CNT maaw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ baara banna pewu baara ta n'a ka d'an ye an b'a fɔ ko kalanda o de tun b'u fɛ yen ntɛnɛn avril kalo tile 13 avril ntɛnɛn fɔlɔ o bɛ k'olu ka nin session in sigili ye n'o y'u ka jɛrɛ ye tile 90 jɛrɛ don CICB Jɛnɛba Sise tɔgɔla so o y'u jabalaba ye maa caman nana fanga ɲɛma calatigɛ jɛkulu lasigiden minnu b'an fɛ yan wolomasiri tabaw douane directeurs PDG baw magobatigiw lakana jɛkuluw bɛɛ lajɛlen u nana baabutigi tun ye maa kelen ye général de corps d'armée Maliki Jaw a ka kuma kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko zen u bɛna baara minnu kɛ a bɛna tali kɛ Mali yɛrɛ ka yɛlɛmabaw olu sinsinni baara kan kuma daminɛ na Maliki Jaw y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ sa ɲinanzan in baara min daminɛtɔ filɛ nin ye a kan ka kɛ tilennenya ni ladiriya ni yɛrɛ di o hukumu kɔnɔna na o la sa avril kalo n'a fɔ ma ko session d'avril ale kan ka ɲɛbila sɛbɛn 32 k'o de fɛsɛfɛsɛ k'olu kɛ sariyakisɛw ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kurakura nalenw ye olu ye 24 ye Maliki Jaw ko min ye nin sɛbɛn ninnu na fala ye a la kolo girinba o bɛ yɛlɛmali bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kiiri bunakun kan ko ye kiiri calatigɛ jɛkuluba min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko conseil supérieur de la magistrature fala ye n'a ɲɛmaya bɛ jamanakuntigi bolo fale kan ka don o la a yirala sa k'a fɔ ko min ye san 20 kɔfɛ conseil supérieur tun bɛ dabolo min na o ma ɲi tuguni yɛlɛma ka don baara kɛcogo la min ye magistraw ye a kana k'olu damandan ka kiiri tigɛyɔrɔ ye sariyakisɛ min bɔra min ye ministre Mamudu Kasego bolo ale taara k'a di maa min ma sa CNT kɔnɔna na o ye Sulemani Den ye fulakɛ ale y'a fɛsɛfɛsɛli baaraw kɛ min ye Maliki Jaw ye a ko o yɛlɛma min kan ka don conseil supérieur de la magistrature kɔnɔ ko maaw ɲɛjɔyɔrɔ bɛna kɛ o ye o kɛrɛfɛ sa polisiw fana ka direction ba
n'an b'a fɔ ma ko direction nationale de la police Falaye o tɔgɔ bɛna yɛlɛma ka kɛ direction générale ye sabula wolomasiri tabaw ka gun ka bi gendarmew ka direction ye générale ye min ye gardew ta ye générale ye policiw fana nana far'o kan nin waati na ani sapeur pompiers olu fana ka o sɛbɛn bɛ u bolo Maliki Jaw ko nin y'a la kolo girinw ye faso yɛrɛ ka taa ɲɛ hukumu kɔnɔna na faso ka baaraw sigilen hukumu kɔnɔna na faso yɛrɛ ka fasoya baaraw kɔnɔna na fana olu fana bɛ yen Falaye Jaw ko min ye kɔmasegi baara ye CNT ni gouvernement cɛ ko nin sɛbɛn ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ko gouvernement maaw k'u labɛn Falaye k'u bɛna u wele degun min bɛ malidenw kan tɔɔrɔ min bɛ malidenw kan malidenw hamina ko ye min ye wasadenw kɛlen don ka ɲininkali caman baden labɛn ka bila gouvernement maaw ɲɛ nin sɛbɛn ninnu tali kɛrɛfɛ fana u na to k'u wele ka n'u ɲininka u dalakan na u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ cogo min AES ko ta na sira fɛ Maliki Jaw y'a yira sa k'a fɔ ko AES kɛra balankɔɲɛ ye bi min ye AES ye ko a kɔni dalen don kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la ko maaw y'u ta la ka dɛsɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi Jaw ka kuma kɔnɔna na a ko k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo wolomasiri tabaw jamana saba in tɔgɔla k'olu fo jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔba minisiri minnu bɛ baara la AES ko hukumu kɔnɔna na k'olu fo a ko ni Ala sɔnna a ma min ye Mali Burkina ni Niger k'u filɛ nin k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛkulu min sigi nin ye k'a ye fɛɛrɛ min sɔrɔ ka ɲɛsin bamajiwale ɲugawale kɛbaw ma k'o ma dogo maa la wulikajɔw fana bɛ ka kɛ AES fɛ bi jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw la k'o ma dogo maa fana na ko wa ko jamana minnu y'u t'u ka jamana kɔnɔ k'u da don AES ko kuma na Falaye k'u sigi ko k'u kɔnɔ ko AES yɛrɛ tɔgɔla wasabulon min na n'a ka baara kɛrɛnkɛrɛnnenw dayɛlɛ ko senfɛ k'u na jaabi di diɲɛmaa ma minnu bɛ ka AES tɛntigɛlima ka kuma fɔ AES ma mun tɛ kumaw ye ko jaabi ɲuman o na bɔ olu wasadenw bolo ka ɲɛsin u ma min ye Maliki Jaw ye an ka su ni tile degun an ka gɛlɛyaw maliyɛnw bɛ kulela don o don fɛn minnu na Falaye a y'i da tu o la dɛ a y'a daminɛ ni kuranko ye Maliki ka kuma na dɔ kɛra ten koyi kurantigɛ o kurantigɛ su ni tile ko fɛɛrɛ ka sigi sen ka sa an ka yɛlɛma ko ye Falaye tile bɛ kuran min di ji bɛ kuran min di yelen bɛ kuran min di ani fiɲɛ bɛ kuran minnu di k'an k'an boloma yɛlɛma olu la ten ko dɔ kɛra ko falen ka kɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min Maliki Jaw ko anw yɛrɛ filɛ sira min fɛ nin ye cɛncɛnfuga jamana tilebilen jamana ko n'o y'a sɔrɔ o baaraw kan ka sigi sen kan ko gouvernement k'a ko teliya Falaye Jaw ka kuma na a ko fana ko sɔrɔko ta na sira fɛ k'an ka sugu bɛ jeni san kalo 12 ko waati sera ten sa o ko ka segi ka lajɛ ten ka don bɛrɛ la kuma o kuma sugu jeni a bɛ jamana segi kɔ a bɛ musaka tiɲɛ a bɛ baaraw tiɲɛ a bɛ na ni baarakɛbaliya ye wa ale b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ sugu ka se ka kɛ sugu ɲɛnamaw ye min se ka sugu bɛɛ lajɛlen fɔ maa minnu fana bɛ yen bi n'olu bɛ bagangɛnw na n'u bɛ k'u yɛrɛ di ka bagangɛn baaraw kɛ ka baganw sigi sen kan ko fɛɛrɛ ka ɲini olu ye maliden minnu bɛ kɔ kan Maliki Jaw ko k'u kan ka n'u sen n'o yiriwali baaraw la ko ka se ka jamana la taa ɲɛ o y'ale ka welewelemada ye ka ɲɛsin diɲɛ ma Maliki Jaw ko sisan ko diɲɛ bɛ dabolo min ka Falaye ko bɛn waati de sera maaw ka furugufurugu maaw ka dimi ko n'u ɲinɛna adamadenw kɔ k'a kɛ kɛlɛbanbali ye dan tɛ kɛlɛ min na ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen dusu kasi ka maaw sigi gɛlɛya kɔnɔ k'o ti ko ɲuman ye a bɛ ka nin fɔ ka ɲɛsin yɔrɔ min ma Falaye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko o ye Moyen-Orient ko ye a ko a b'a ɲini u fɛ sigikafɔ u k'o k'u taabolo ye Maliki Jaw ka kuma kuncɛli la sa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mahatma Gandhi ye o ye kuma dɔ fɔ ko fɛn mun bɛ yen n'o bɛ maa taa ɲɛ n'o bɛ maa la taa ka se ka maa bila kɛnɛ jɛlen kan k'o ye maaw ka ban ka tarikuw ka segin ka o kɛ tuguni nka n'u ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan min b'u yɛrɛ la taa ɲɛ k'o de ka fisa kosɛbɛ k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i kɛra maliden sugu sugu ye i ye lafasajɛkulu maa ye o i ye kunnafonidila ye o i ye fasoden ye o i ye wolomasiri taba ye o i ye baarakɛla sugu sugu ye an ka Mali dɛmɛ an ka Mali sigi sen kan an ka jamana ko an k'o k'an taalan ye ko wa ko nin y'olu ka avril session daminɛlen ye min bɛna Mali kura AES ani diɲɛ jamanaw ka kuma ɲɔgɔnyaw k'o sinsin faso bɛnnen ni faso tilennen o kɔnɔna na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye kunun ko barosigi dɔ daminɛna barosigi min bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw ni faso ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na furancɛla fanga ɲɛma premier ministre n'o o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo baara in kɛnɛ kan ministre d'état min bɛ sɔrɔ ko kun ale tun bɛ yen sɔrɔ ministre ani jago ministre n'o o ye Musa Galabu ye ka taa fara Maju Sɛnpara kan ni ale yɛrɛ ye bibi na juraw ka soba ɲɛma ye ninnu bɛɛ lajɛlen u farala ɲɔgɔn kan ko kɛnyɛrɛye jagokɛlaw a n'a magobatigiw ni jamana bɛ se ka jɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn sigi ka degun bɔ jamana kɔnɔna na baara kolo girin minnu ka se ka sigi sen kan k'o dankɛnɛmaya baabu in bɛ tali kɛ mun na malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yiriwali kuntalagan ko fɔ san 2024 san 2033 ko ka o lawaleya min ye faso yɛrɛ ka jɛkulu ye baara ko ta nasira fɛ ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ni yiriwali baara minnu kan ka sigi sen kan u ni kɛnyɛrɛye jigilamaw bɛ se ka jɛ ka min kɛ ni bɛnkɛrɛw ka kɔrɔlen n'olu dɔnnen don k'olu lakurakuraya fɛɛrɛ kura ka sigi sen kan yaasa baara ninnu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na premier ministre n'o ye général de division Elhadji Abdoulaye Mayiga ye a ko welemalo ma da don bi kɛnyɛrɛye tigilamaw ka sɔn u ni jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma u bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na u ka se ka fɛɛrɛ ɲumanw sigi sen kan min bɛna na ni baara belebelebaw ye baara kologiriw min bɛna na yiriwali ni sɔrɔ ko ta nasira fɛ jamanadenw ka nafa bɛ sɔrɔ min na o la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan sa n'o ko ɲɛmaya tun b'ale premier ministre yɛrɛ bolo a ko k'olu y'u bolo nɔ da fɛn caman na minnu sigira sen kan kɛnyɛrɛye tigilamaw fɛ a yɛrɛla sa k'a fɔ ko nin fɛɛrɛ in sen fɛ sa min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ni jamana ka baarakɛlaw ye sa olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ka sigi sen kan ka kɛ jɛrɛ jɛkulu ye ka kuma ɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ o daminɛna san 2017 o hukumu kɔnɔna na sa baara belebeleba 10 kɔni tara ka di ko k'o lawaleya o musaka taara yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 641 miliyɔn 178 ma musaka minnu dilen kɔfɛ sa a yɛrɛ se ka baara kɛ kuranko ta nasira fɛ lakana o ka se ka kɛ fankelen fɛ bi bolodi ɲɔgɔnma bɛ ka laɲini min kɛ o bɛna taa baara boloda 12 la o kan ka sigi sen ka sa ka kɛ yiriwali baaraw ye a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan musaka bɛ taa se sefa wari miliyari 588 miliyɔn 485 ma ko baaraw olu bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuran ji min ye minan ɲɛnɛmaw ye o bɛ se ka don sugu kɔnɔnaw la cogo min san 5 fo ka taa se san 15 ɲɔgɔnna ma baara ninnu kan ka boloda baro min sigilen filɛ nin ye tile 5 hukumu kɔnɔna na sa u y'a jira sa u ka jateminɛw kɛ baara kologiri minnu bɛ se ka kɛ teliya la a nɔgɔnin fɛ ka se ka nɔbɔ joona premier ministre ko k'u ka olu fɛɛrɛw sigi sen kan fala ye n'an bɔra ye
kunungo ɲɔgɔnye min bɛ Mali Burkina ale ni diɲɛ selekena ni jɛkulu bɛ n'o bɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka ko hukumu kɔnɔna na olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baro sigi kɛ Mali fana kɔnɔna na yan Burkina Faso ale ka maaw bolilen ma anw fɛ yan cogo min an fana taw tinbalen n'u fɛ yen ten cogo la fɛɛrɛ ka sigi sa o maaw bɛ se ka segin cogo min na o jɛyɛrɛ tako 13nan baaraw de tun bɛ sen na baara in kɛ kun ye min sa jamana in fila ninnu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Burkina u ka maa minnu bɛ yen ni kɛlɛ kɛlen don k'olu bɔ u jɔyɔrɔw la u bɛ se ka na cogo min na kɛnɛ kan Ablaye Gindo n'ale minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani yiriwali ni maanifinya tɔbɔtɔli kunna ale ye kuma min sɔrɔ ka fɔ Famara ka kuma bara la an ka jɛ ka o lamɛn. Kabini 2012 an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu nana an ka jamanaw kɔnɔ donc an y'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔden dɔw olu jagoyara ka bɔ u nɔ la ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔ ka sigini dilan mais u sigilen bɛ jamana min kɔnɔ a kɛra Mali a kɛra Burkina u kana dɔn ka u kana jigila kana misaya cogo si ko gouvernement hakili t'u b'u la. Wolomasiri tabaw ka baara hukumu kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa min ye pankuru ye olu ye lama kɛ kunungo jijeni Kulukoro marabolo kɔnɔna na Bamaɲɔgɔn ni walekɛbaw dogo yɔrɔ dɔ tun bɛ jirutu dɔ kɔrɔla la ye wulikajɔ y'a to min ye Bamaɲɔgɔn walekɛba 15 olu kɔni bɔra baara la n'u ka dogo yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen ka filenkolon ci k'a da kolon ci fɛɛrɛw ni dabaliw sigilen no sen kan baro kɛlɛtigi ka kuma na min ye Bamaɲɔgɔn ni walekɛbaw ye k'u ɲini jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo di ko na an bɛnna an bolo dilen ɲɔgɔn ma an bɛ se ka se sɔrɔ direkaw fɛ kamalen dɔ ale kɔni kun taara caw Bamaɲɔgɔn ni walekɛbaw bolo sango n'o ye sanba 2025 ye dugu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ dire fɛ n'o ye Kirishanbakaw ye Kirishanbakaw fɛ sa maa kofɔlen sa k'u kɔni ye a fa ka nikɛnɛ karaba ka bɔ a la kibaruya in fɔlen sa kunasini ko min ye baara in ko a kɛra avril kalo tile 12 kɛnɛba kan kɛnɛ ka sa min ye kamalen kɔni u y'a nikɛnɛ karaba min ye dugudenw ye olu kɔni maaw talen don nin waati na u b'a yira sa ka fɔ ko Wolomasiri taba ko halisa k'u ka dɔ fara u ka cɛsiri ka dire in n'a marabolo la Tɔnbukutu ale région o kɔnɔna don fɛɛrɛ sigilen sen kan o n'a ta bɛɛ a yirala sa k'a fɔ DNCC maaw fɛ ko halisa ko maaw bɛ taji feere la dɛ taji ka taa ta ka bɔ a tayɔrɔw la ka taa feere Bamakɔ ani Kayi kɔnɔna na bi ko feere yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw fala ye ninnu kɔni ninnu da y'a ɲɛ o n'i y'a mɛn i bɛ taa nin sigi tan ka nin bidɔnba ninnu sɔrɔ tan e bɛ taji de sɔrɔ n'i t'a sɔrɔ i tɛ se ka nin fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan o nin ko in nin kan ka se ni ɲangini ma bɔ nin sen ta la nin tɛ dabila fala ye DNCC ko k'olu kɔni b'a la su ani tile olu bɛ maaw minɛ dɛ nka a bɛ kuma na dɛ fala ye sabula ɲangini min b'olu bolo taji tɛ d'i ma tuguni e min y'a fɛn i ka taji feere yɔrɔ fana taji bɛ kumaniya i ma fana nka ɲanginiw bɛ ka kɛ olu fɛ olu dan u se u ka ɲanginiw la a kan ka lajɛ sisan u ka lajɛ nataw la u ni minisiri u k'a lajɛ fɛɛrɛ ka sigi sen kan wa nin ko in ka sen station kɔni de don nin ye station ani tɛ station artisanale ye sa wa mais fɔlɔ dɔw min to nin na ka taa station na wa i b'a sɔrɔ hali anw caman bɛ taa ta ninnu bolo an tɛ bɔ a kalama yɛrɛ DGCC ko nin filɛ nin ka kɛ cogo min na olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ fala ye olu tɛna se ka u bolo jigin tuguni o waati kelen fana na tuguni maaw fana ye kofɔli kɛ ko kamalen dɔ fana bɛ yen o fana bɛ Samɛkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye DGCC bolofara min bɛ Kayi u taara ɲɛfɔli kɛ olu de ye ko nin kamalen kɔni kɛlen don ka taga a ka taji dilanyɔrɔ yɛrɛ de dilan a yɛrɛ ye Samɛkaw fɛ yen Kayi mara la feerelikɛlaw de nana ye sa k'a fɔ butelininw ni fɛn minnu b'a bolo ale n'a ka minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ bɛ bɔ Diboli de Sigana de nana ye ko in na k'a fɔ nin tɛ ko jɛlen ye u ye kofɔli kɛ DGCC maaw ye Keɲeba olu ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ sa ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in bɛɛ lajɛlen na wa fala taji feere kelen in a bɛ cogo min na Bamakɔ yan a bɛ Kayikaw fɛ cogo min a bɛ Keɲeba cogo min an ka marabolo caman kɔnɔna na taji bɛ ka feere yɔrɔ la hali u tɔgɔ fɔli man di n tɛ se k'a fɔ yan wa bi Segu dugu kɔnɔna na Segukaw yɛrɛ depuis a bɛ dogo la fo a nana dankɛnɛmaya bi finitigiw de bɛ ka taji feere Segu yɔrɔ kɔni y'a dan ye bon dugudenw olu tɛ se ka n'i ko sisan ko na ni daluya ye u tɛ se ka na ni daluya ye parce que n'i ko mɔgɔ ma ko nin kɛra
i b'a fɔ ko a filɛ nin ye nin de y'a kisɛ yɛrɛ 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 mais seguka min y'an wele hali ne t'a da dɔn u ko k'u b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ u ka fɛɛrɛ sigi sen kan u ka taa sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔ olu ka baara ye o ye n'o y'a sɔrɔ u kan ka o kɛ mais ne bɛ jigin mun na fala ye an kɔnna kojugu ka mɔgɔw tanu ka mɔgɔw fo k'a sɔrɔ baara ma ban anw kan k'a to de taji ka segin a se e ka misali ta octobre kana bila septembre la taji min tun bɛ don mali kɔnɔ ani min donna kɔsa in na a ka ca n'a ye siɲɛ 10 douane directeur kɔrɔ inspecteur général de douane Amadu Konata ye mun fɔ a taatɔ a ko min donn'olu fɛ yen depuis Ala k'u da u ma deli k'a ye k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna bɛ yen a waati la an y'a fɔ yan an ko ni gouvernement b'a fɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na u ka brigade de sigi k'a daminɛ taji tayɔrɔ fo ka taa bila station kɔnɔ maa kologirinw ka ɲini mun b'a la kɔlɔsi n'o tɛ taji bɛ suɲɛ bi an filɛ o kɛnɛ de kan nin ninnu de yera kɛ ninnu de yera sinon mɔgɔ mun bɛ nin baara la bi nin damandan min bɛ yen bi bidon bɛ taa bila station kɔnɔ bi taji bɛ bɔ e k'a jateminɛ citerne bɛ na jɔ yɔrɔ min ka taji jigin i bɛ munumunu k'i bɛ t'i ka mobili ta ka na i bɛna sɔrɔ ko non ko anw tilara f'u bɛ datugu ka taa n'u yɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ cogo di n'e tɛ k'a feere maa wɛrɛ ma e bɛ se k'o kɛ cogo di an kɔni b'a ɲini DGCC mɔgɔw fɛ u ni minisiri ka ɲɔgɔn ye nata fɛɛrɛ minnu y'a fɔ an ye u k'a fɔ minisiri ye u ka bɔ u ka fɛɛrɛ d'u ma u ka se ka baara dɔw kɛ et puis fɔlɔ fana ko in kun talen don baara cogo min na ɲɛmɔgɔw bolo fala ye u ka segin o ko kan han anw ɲɛna k'a banna a ma ban dɛ taji bɛ ka don a tɛ ka taa yɔrɔ la ka feere mɔgɔw ma o de bɛ yen bi an b'o de la an y'a fɔ nin y'a kalo kelen ye n ko station bɛ taji feere nka n'i nana u b'a fɔ k'u t'a feere ma u b'u ɲɛnamɔgɔw ta k'a feere olu ma u b'a di olu ma a kɛlen don komi sisan marché quoi c'est à dire an ka ko de don n'a ka d'an ye an b'a feere mɔgɔ min ka d'an ye mɔgɔ min man d'an t'a feere bon kɛnyɛrɛye tigilamaw don an b'o faamu nka u k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ mali de kɔnɔ n'i ye ko o ko ne bɛ tilen ka nin fɔ mɔgɔw ɲɛna fala a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko ko wɛrɛ don e bɛ se ka ko kɛ ko mɔgɔw t'a kalama mɔgɔ bɛ k'i to yen dɔrɔn de sa bɛɛ b'a fɔ ko n ka sira tɛ quoi o dɔrɔn de don n tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw t'a kalama ayi e bɛ k'a di min ma n ko mɔgɔ de don e ni min bɛ ka business kɛ o ye mɔgɔ de ye a bɛ taa jama de cɛla a bɛ taa ko de kɛ o a y'a sɔrɔ cogo di a kelen tɛna na taji kɔni bɛɛ min o donc o ɲuman ye min ye i tilen k'i ka baara kɛ c'est pour que ko in wuɲa waati anw y'an ta fɔ bɔ komi miyɛtɔ ka kuma tɛ minɛ sogobu sɔrɔ n tɛ ni tun y'a d'aw ma an tun b'a to a ka ba sigi ka kɛ ka ɲɛ maa minnu y'a kɛ ka ɲɛ an k'olu sugandi k'olu ka médaille d'u ma parce que bi a dɔnnen don minnu bɛ k'a kɛ ka ɲɛ a dɔnnen don minnu bɛ k'a kɛ ka tiɲɛ fana o fana dɔnnen o kimɛli tun ka nɔgɔn bi ni a nɔgɔnni fɛ an girinna ka médaille di mɔgɔw ma médaille in caman dira fala ye ɲininkali b'a kuma na dɛ mais komi jamana ɲɛmɔgɔw ka baara don ni ɲɛmɔgɔw ye fɛn min kɛ an b'a fɔ n ko u ka siɲɛ wɛrɛ ta dilan ka ɲɛ an b'o de ɲini u fɛ siɲɛ wɛrɛ ta u k'olu dilan ka ɲɛ parce que mɔgɔ bɛ se ka girin ka na fɛn dɔ fɔ ɲɛmɔgɔ a y'a kɛ tan nka n'i i yɛrɛ ye jateminɛ dɔɔnin kɛ anw t'a lajɛ kɛ an ka jala bɛ sɔrɔ ten nin sɔrɔsi kɛ pour que k'a da i kamakun na a bɛ sɔrɔ ten nin n'a ye maliden bɛɛ ta kɛ ten sa a bɛ ɲɛnabɔ i wɔsi n'i yɛrɛ y'a da i kamakun na f'i bɛ yanga n'a ye kan kɔnɔ nka n'e m'a sɔrɔ o cogoya la non a ka gɛlɛn parce que tuma dɔ la gouvernement yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'a bɛ fɛn dɔ kɛ fala nka mɔgɔw de bɛ na n'a ye nin bila ka sumaya a nɛgɛ bɛ bɔ dɛ a ka ɲi sisan joona dɛ nka mun de ka ɲi joona hali denmisɛnnin n'i donna ekɔli la don min na i ka examen tɛ kɛ o don i bɛ kalan de kɛ fɔlɔ k'i lajɛ k'i lajɔ k'i jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka taa premier trimestre la a ma se k'o faamuya deuxième trimestre bɛ yen troisième trimestre bɛ yen n'o kimɛli saba tun kɛra nin na sisan walayi station ɲɛnamaw tun bɛ médaille sɔrɔ nka n'a ɲɛmɔgɔw ko cogo min an ka dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka bɔ nin tajiko gɛlɛya in ale kɔnɔna na maa caman ye messages caman fala ye ko taji suɲɛ in ko an y'a jabila sɔrɔ k'a ma balo olu la dɛ k'a ma balo olu la cogo si la parce que olu b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ na ni taji ninnu ye olu de bɛ k'a fana di surafɛn feerelaw ni fɛn feerelaw ma k'u bɛ min sɔrɔ o la u t'o sɔrɔ station kɔnɔna feereli la o de bɛ sɛnɛ mɔgɔ caman ye nin fɔ a mɛnna donc bi an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u ɲɛsin ale ko in ma kulukorokaw fɛ yen maire ko Bamako Kulukoro fala ye ko ka 100 fara a kan k'a ma jɛn n'a ye Kulukoro dugudenw fana ko kuma Madina bɔra ka min fɔ e m'o mɛn yan ko kilo 100 o kilo 100 ko ka 100 fara a kan Bamako ni Kulukoro ye kilo 60 de an n'olu ta kɛ 50 ye
Kulukoro maire y'u wele k'u ka segin kɔ k'u tɛ segin kɔ dɛ sisan k'u ka jɛkulu fana dɔ bɛ yen u bɛna t'olu fɛ yen ka taa ɲɛfɔ olu ɲɛna fara n ko Mali ka di dɛ a fɔra bɛɛ ɲɛna ko kilo 100 ko ka dɔrɔmɛ 100 fara a kan f'a yɛrɛ la mɔgɔw ko ko Bamakɔ Segu ko k'a kɛ 200 ye parce que Segu ni Bamakɔ ye kilo 200 ni kilo 45 ye an jɛra 50 in wasa nka 200 ye labɔli kɛ ko k'o fara a kan nka Kulukorokaw y'u ta in jaya kilo 60 ala a fɔra tun bɛ 60 fara a kan dɔrɔn ou bien 50 fara a kan sa k'u tɛ segin o kɔ dɛ k'u bɛna na ɲɔgɔn ye kɔfɛ maire fana ko sini ni ala sɔnna a ma nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ale fana b'a ka conseil ka réunion kɛ n'o jaabi bɔra min na o b'o di Burɛmkaw fɛ yen ko jiko dɛsɛ bɛ yen nin waati in na min ye Burɛm dugudenw ye u ko aran de bɛ ka jɔ yɔrɔ caman na ji kɔni olu tɛ k'o sɔrɔ wa degun kɔni barika bɛ ka bonya kosɛbɛ kuma tɛ funteni waati in na nka ko u ka dugu kɔni fala ye ala barika la u bɛ wolomasiri tabaw fo dɛ lakana b'u fɛ yen basigi bɛ yen wa jɛgɛ bɔlenba don u ko ten ko n'a ye n diya ko n ka 200 bila ka taa ko n'a jɛgɛ sera ka se ma yan ko n t'a dun tile kelen k'a ban fiyewu Burɛmkaw an bɛ dugawu kɛ ala ka jiko ala k'a nɔgɔya Ɲamana pɔsu ale ni garabali fala ye ko olu wulila nin baara in kun fɔra kabini waati min bin kɛra an ka gendarmerie kan yan ani an ka pankurutigi kɛnɛ kan ko ka nin yɔrɔ ninnu mabɔ Bamakɔ la kosɛbɛ a yirala sa ka fɔ ko Ɲamanakaw kɔni bɛna taa Zan Kulubali ka dugu la n'o ye Zantigila ye Segu sira la olu ka garabali bɛna taa sigi yen baara in kɔni kɛra bonya ni karama kɔnɔna na sabula ka kɔn bi ɲɛ min ye Usumani Sɛrifu Madani Ayidara ye a kun fɔra k'u bɛna wuli waati dɔ la sa ale ko k'u to yen k'u ka seli kɛ ɲɛmaaw sɔnna o ma u y'u to ka seli kɛ seli fana tɛmɛna e ko seli ma tɛmɛ ni tile 15 ye sa a ka ca o ye dɛ Shawali yɛrɛ an t'a kalo tɔ cogoya dɔ sa nka tɔnin t'a yɛrɛ la tuguni u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko mɔgɔw sera k'u ka karataw wuli yɔrɔ minnu bɛ yen bon fɛn in fana est-ce que tasuma in fana ma ko in tɔ nɔgɔya tasuma jeni min kɛra pɔsu yɛrɛ la ye guwaw kɔni warakala Kucalakaw olu ka gɛlɛya ye min ye fala ye ko énergie de ko ka courant sara Kucalakaw ko ka courant jumɛn sara ko facture kɔrɔlenw ko ni maa ma taa sara Kucala fala ye u ye don min dɔgɔda maaw ye n'a tigɛra n'i bɛ fɛ i ka courant ka don i bɛ 400 walima 3000 sara dɛ o sen tɛ juru min b'i la donc ko o wuli ka jɔ de bɛ sen na Kucalakaw fana b'a la bi a sarali ka d'u ye nka énergie ka waatinin d'u ma u bɛ se ka lafiya cogo min na Kayikaw fɛ yen kalanko ta na sira fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɔra togodaw la maa 40 ɲɔgɔnko kalan bɛ ka k'olu kunna dugujukɔrɔ mugu o kɔlɔlɔ bɛ se ka kisi o ma cogo min na sabula i b'a dɔn k'a fɔ Bamati wale n'u ka wale kɛbaaw kun cayara Kayi marabolo la u dun tɛ taa ten f'u ka tiɲɛni don aw kun o la sa u bɛ se ka taa ka dugujukɔrɔ mugu minnu donnen to denmisɛnw bɛ se ka kisi o ma cogo min ekɔli karamɔgɔw togodaw la sa olu welela maa 40 ka kalankolu kunna min ye Kayi yɛrɛ dugukɔnɔna mɔgɔw b'a la Kitakaw b'a la ani Yorongaw baara min na tali kɛ tile 4 kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ u ye muso ale ni den ni du tɔgɔla minisiriso bolofara bɛ Kayi ani UNICEF olu ka baara don yaasa dugudenw bɛ se ka faamuya kɛ cogo min na Yorosokaw fɛ olu ka dugu min bɛ n'o ye Kifoso ye Kifoso ɲɛtaga denmisɛnninw olu ye kalanminan di u ka ekɔliso 2 olu denmisɛnnilakaw ma livre b'a la a b'a fɔ o ma ko sɔni n'o ye cloche ye o bɛ a la ballon ale ni kayew caman b'a k'o d'u ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o cogo min na ekɔliso 2 min b'u ka dugu kɔnɔ o ɲɛmaaw ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen foli ta ka ɲɛsin Kifoso ale ɲɛta denmisɛnninw ka nin baara in ma Sangaw fɛ chrétien denmisɛnninw olu fana kalan kɛra olu kunna maa 100 ɲɔgɔnko sa basigi ni lafiya ni cɛfɔ ni kaba bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kabi sibiri don o kalan bɛ sen na yaasa u bɛ se k'o baara in sigi sen kan cogo min na hakilila falen falenw kɔni bɛ tali kɛ sa sifinw yɛrɛ jɔyɔrɔ la église kɔnɔna na sigida kɔnɔna na ale ni waleya minnu na ni bɛn ni kelenya ye sifinnakaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na baara in bɛ ka tali kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ o kuma de bɛ ka fɔ ye Segukaw fɛ yen système ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ min ye confédération syndicale des travailleurs du Mali ye a bolofara min bɛ Segu Musa Kulubali o de kɛra ɲɛmaa ye nin waati in na juma tɛmɛnen n'o ye avril kalo tile 10 ye u y'u ka assemblée générale ba kɛ o senfɛ sa bureau kɔni falenna cercle fɛn fɛn bɛ Segu mara kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ Segu ka danaya ta k'a da Musa kan a n'a ka tɔn maaw bureau kura maaw yɛrɛ bisimilala Segu mara k'a fɔ maaw bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛmaaw u taara don olu fɛ olu fana ye bilasiralikanw caman f'u ye Bafulabekaw fana bɛ kuma na kuma min b'a to maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi n'o ye SMSS maaw ye
fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sa olu ka musakaw n'u ka kow bɛrɛ bɛn nin ko la musaka minnu bɛ yen n'olu mɛnnen n'o sirala ka na sa fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ la CMSS a n'a bolofara min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafulabe kaw fɛ yen ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara kɔnɔna na maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka tɔn maaw u bɛɛ lajɛlen bɛ ko in kɛnɛ kan ani ni service technique maaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye silamɛ diinɛ ɲɛmaaba soba n'o ye Haut Conseil islamique ye Fala ye olu fana ko sa k'u bɛna na wulikajɔ belebeleba kɛ o hukumu kɔnɔna na o taara bɔ minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna maa min bɛ n'o ye jɔyɔrɔ dangan seginna b'o bolo Haut Conseil kɔnɔna na n'o ye Makiba ye ale ni Suala Bayaya olu ni Haut Conseil bureau maa caman u taara minisiri Mamadu Kone fɛ yen a y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma mɛ kalo tile 2 nata in palais de la culture la silamɛ diinɛ maaw bɛna na u ka bɛn n'u ka kelenya ale meeting ba kɛ minisiri fana ko sa k'a nisɔndiyara u ka nali la k'u ye nin fɛɛrɛ min sigi sen kan nin ko gouvernement ka dɛmɛ bɛna na u yɔrɔ kuma tɛ n'a bɛna kɛ bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɛn o sabatili ye an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Turquie ni Sénégal olu ka bolo ni ɲɔgɔn ma jɛkulu min sigilen don sɔrɔkota nasira fɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kota nasira fɛ sa o lajɛba kɛra avril kalo tile 9 ka taa bila tile 10 na Dakarikaw fɛ yen baara in y'a to sa Turquie yɛrɛ fɛɛrɛ kura min b'a bolo bɛn ni kelenya ni min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ se ka sigi sen kan n'u bɛ se ka wɔlɔfɔw dɛmɛ n'o ye cogo min na ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan u y'o baaraw fɛ sɔrɔkota nasira fɛ fana Sénégal fana bɛ fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan k'a ka sɔrɔ yakubaya ka se ka kɛ Turquie ma fana ɲɛbila sira ye min ye Turquie yɛrɛ bɛ se cogo min na ka yen sugandi ka na n'u ka batobaw ye o kumaw bɛɛ lajɛlen o fɔra kɛnɛ in kan Ganakaw fɛ yen Gana farikolo ɲɛnajɛ n'o ye silandulata ye sa u y'a jira ko ntɛnɛn don u ka farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔ n'o ye Dominique Frimpong ye ko Ala ye ale ka kalifa minɛ a la a ka tɔn yɛrɛ o ye Barrekoum de Chelsea ye olu kun taara ndolanci la min ye première division u fɛ yen u segintɔ sa bisi kɔnɔna na mugu de kɔni cira mugu cira maa min fɛ sa o ye jɛkulu marifatigi la kodɔnbaliw ye a sen fɛ sa marifakisɛ kɔni ye Frimpong de sɔrɔ Ala ale ka kalifa minɛ la k'a si to san 4 na Nigeriakaw fɛ yen min ye maa 10 ɲɔgɔnna ye o de fara sibiri tɛmɛnen dugu dɔ kɔnɔ n'o ye Jili ye u ka jamana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ waliya in k'a bɔra u yɛrɛ ka wolomasiri tabaw yɔrɔ sabula u ye wuli ka jɔ kɛ ni pankuru ye ka gosili kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ olu ma mɔbɔ mɔ la duguden kɔni 10 o tora ko in sen fɛ min ye waliya ye sa olu tun bɛ ka bamanjɔlen ju ka walekɛbaw ɲini wala ɲɛ b'a avion ko in na a ma nɔgɔn dɛ n'i ma jateminɛ i bɛ cɛnni don i yɛrɛ kun bon ninnu fana jama tɛ yɔrɔ la u t'u fereke jama la de k'a kɛra sa Boko Haram ɲinini de kun don nka min ye dugudenw kɔni ye sa olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a ko senfɛ kerecɛnakaw ka ɲɛmaaba diɲɛ kɔnɔ n'o ye Pape ye Pape min bɛ nin waati na Fala ye o ye Léon 14 ye ale bɛ taama na Algérikaw fɛ yen taama min ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa farafinna anw fɛ yan kabini ale kɔni ye jɔyɔrɔ in sɔrɔ o waati kelen na ani Donald Trump kɔni karilen don ɲɔgɔn na u bɛ ka bɔnforola kumaw fɔ a ma tuma bɛɛ ka min ye tɛntɛngelemali ta ka ɲɛsin Pape ma Pape y'a yira sa k'a fɔ ale tɛna Trump jaabi wa ale tɛ siran min ye Américains u ka mara kɛcogo ɲɛ nka waati min na Pape yɛrɛ bɛ taama na Algérikaw fɛ yen Bamanciwale ni ɲugawalekɛbaa 2 olu kɔni u ka dugujukɔrɔmugu marifa sentirilama olu y'o kɛ ka u yɛrɛ fa kilomɛtiri 50 Bilidakaw fɛ yen ka kɛ ni Algérie yɛrɛ fanba ye n'o ye Alger ye waleya in kɔni ma foyi bɔ Pape ka taama na ka kɛ ni a ka baarakɛlaw ye kibaruya kunfɔlɔw y'a yira sa k'a fɔ ko ntɛnɛn don kununko Fala ye Benenkaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don Kalatako kunna ko Rémial Wadangi ko a kɔni bɛ ten nka wa a bɛ ka taa cogo min foyi t'a bali a ka kɛ ɲɛmaa ye kɛmɛ siradala kununko surɔ Benin tele la maa kofɔlenw y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛ 94 buru o tuma ni maa kun tɛ kɛlɛ la dɛ ko maa min bɛ yen n'o ye fanga sinamatɔ ka cɛbɔ ye Paul Okumbe ko kabini kununko tilegan fɛ a ko ale bɛ ka min sɔrɔ
ko kɛmɛ saradala k'ale ta bɛnnen no 5 buruburu 94 ma k'ale jɛra kalata in kɔ k'a bɛ dugawu kɛ maa min bɛ n'o ye fanga o ka maa sugandilen kalata la k'ala ka ɲɛmaya d'a ma nka halisa min ye kalata jaabi bɔra baarakɛlaw ye olu bɛ k'u ka baaraw kɛ yaasa ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen di faransikaw ka telefɔni jɛkulu bɛ n'a fɔ ma ko SFR ale kɔni nɔ minɛna sa min ye faransi wari euro o 10,000,000 a kan ka o sara kelen bɛ kɛ a ye 5,000,000 bɛ k'a ye juru ye min bɛ bila sa a tɛna o sara nka min ye 5,000,000 euro wari a b'o sara sabula k'a ye majamu ta ka ɲɛsin a ka minɛn kura dɔ ma minɛn kura min a y'a majamu cogo min o se tɛ minɛn in ye yɔrɔ kɔni ne o don anw daw bɛ taa daji a fala n'anw ta sɛgɛsɛgɛra yan an kan ka minɛn de ɲini min bɛ ninnu sɛgɛsɛgɛ kɛlɛ min bɛ sen na États-Unis ni Iran Donald Trump y'a yira ntɛnɛn don ko maa kɔni ka pankuru kɔni ye ale kan sɔsɔ k'a y'a bɛɛ filenkolon ci k'a da kolon ci Iran k'a y'o jagoya yaasa o k'a ka daw tugu ka kɛ ni bɛn sɔrɔbaliya ye Islamabakaw fɛ yen n'o tun bɛ ka kɛ Pakistan ko wa fana ko jamana fila in k'u kɔni bɛ kuma na hali bi nka kuma kɔni bɛn ma sɔrɔ a la Iran ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko bateau minnu filɛ nin ni Américains bɛ k'a fɔ ko u y'olu gosi fala ye ko bateau ninnu k'olu b'o jate k'a fɛ komi n'a sɔrɔ sa kɛlɛba min kun fɔra sa Amérique y'o sɔsɔ ko hukumu kɔnɔna na sa min ye Iran ye tiɲɛni mun donna a kun 100 saradala 70 fo ka se 80 ma ko kalo 2 ka se kalo 1 ma k'olu b'o taji ɲɔgɔnna sɔrɔ k'a tɛ foyi tiɲɛ olu ye Irisi jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw u y'a yira sa ko kalata min kɛra Hɔngirikaw fɛ n'o se kɛra Peter Magyar ye k'olu t'o fo bi u t'o fo sini ko sabula olu b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na min ye Putin ka kumalasela ye Dmitry Peskov a y'a yira sa ko Irisi jamana kɔni tɛna foli ta ka ɲɛsin nin jamana ninnu ma dɛ ko kɛlen don ka olu lajate k'olu kɛ i n'a fɔ ko u n'olu man di ko k'a sɔrɔ olu ni Hɔngiri ye baara caman kɛ Hɔngiri yɛrɛ ye dɛmɛna ko caman Irisilakaw fɛ Irisilakaw y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye jamanadenw ye Hɔngiraw ye k'u bɔra ka jaabi min yɛrɛ kɛ k'olu b'o jaabi bato ko nka sa ko min ye u ni Irisi kɔni ka bolo ɲɔgɔnma ye ko o kɔni nin maa kofɔlen kura min nalen filɛ nin ye olu t'o ka jaabi u t'o fo u t'o tanu Indonésie jamanakuntigi n'o ye Prabowo Subianto ye ale y'a yira sa ko a bɛ Vladimir Putin fo ko k'a waleɲuman dɔn ko sabula min ye Indonésie dɛmɛ ni teliya la ye ka se ka don BRICS kɔnɔna na k'a y'o baaraw teliya k'u b'a fo la ko wa fana ko ale b'a fɔ fana ko Irisi ye jamana ye bi jamana min ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛ k'a to yiriwali ale ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw o bɛ se ka kɛ basigi ale kɔnɔna na ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lafiya ko Irisi b'o baara de la ko ni maa minnu m'o ye k'u ka o fana jateminɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya minnu dira u ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin an kanubaw n'an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma Jaba Sidibe an b'a fɔ Bole kɛrɛfɛla la n'a bɛ Salakaw ka sigi la an tɛ ɲinɛ monsieur le maire Siriman Bacili kɔ Sori Kɛmɛso Amudalayi Aseyi ka taa se Sotibakaw fɛ yen ma ale ni Salakaw fɛ yen foro belebeleba b'a bolo yen bi nin waati in na an b'a fana fo Falaye nido ɲuman nido min tɛ namara nido min tɛ falen nido min ka ɲi y'a fɔ fana Torokɔrɔbugu kana yen jɛ dɛ i bɛ dɔ d'a ko la sisan i y'a ɔnzɔn gute nɔ ɔhɔ Jalafarakaw ka maire Seydou Sako an b'a fɔ maire min ko fo ka ji sanuman di a ka marabolo maa bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ɲinɛ Siriman Bacili fana ko Amadu Gasama domaine kɔnɔna na k'ale fana fɔ k'a waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada na foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o di Loloninkaw ka lemuru feere sugu maaw ma Falaye ko kunungo ko n ye lemuru feere yɔrɔ dɔ fɔ ko n ka taa Lolonin fana ko lemuru min b'olu bolo k'a ka jan ni Bamakɔ kuluba ye an bɛ Loloninkaw fo min ye lemuru feerela min bɛ Lolonin sugu la k'u ka dɔgɔ ye alamisa don ye Falaye anw se tɔ o kɛnɛ k'a ye sa n ko k'u bɛ ja ni lamɛn dɛ k'an bɛ n'u ka forfait bɛɛ ban k'an ka to k'a bila Facebook kan ko sɔrɔ ko YouTube ta ye k'o sɔrɔ ka gɛlɛn olu bolo an b'u fo ka Lolonin sugu musow bɛɛ lajɛlen fo Lolonin feerelikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u ni cɛw ni barajiw ka kanu na a k'an bɛn waati wɛrɛ k'a daminɛ avril kalo tile 14 ka taa bila a tile 18 na aw dusukun bɛna nisɔndiya k'aw lase wa ni nɛgɛsoboli kulonkɛba ye an ka jamana kɔnɔ Tour cycliste international du Mali 12e édition ni an ka jamana ɲɛmaabaw ka bonya ni karama ye Fédération Malienne de cyclisme bɛna nɛgɛsoboli kɛnɛba bila sen kan aw ye Bamako, Buguni, Fana, Segu, Kulikoro kilomɛtiri 624 Mali dugu ni ɲɔgɔn cɛ
Tour du Mali tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye a b'a to maaw bɛ Mali seko ni dɔnko lakodɔn maliyɛn ka dunankunbɛcogo ɲuman maliyɛn ka jɔn kolo la ani lafiya min b'an ka sigidaw kɔnɔ dunanw ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama jamana ta ɲɔngo o maaw de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn nɛgɛsoboli kulonba in kɔnɔ Burkina Faso, Niger, Togo, Guinée Conakry, Maroc, Côte d'Ivoire, Sénégal, RDC, Guinée-Bissau ka fara malidenw kan ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ yaasa ka na kulo in diya kosɛbɛ. Tour cycliste international du Mali labɛnbagaw ko nɛgɛsoboli in bi kɛ bɛn badenya ani keleya taamasiyɛnba ye. Avril kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na a ye bɔ ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka taa u ka nɛgɛsobolilaw kɔkɔrɔmadon